Chef Flebo, Waminte Scouting Nekawa, Jomka Mandifle, Jomka Mimeli, Nanjarakama, jeunesse et développement ni abe. Fubonangana et Mali Chifunaka ou Kumada Olma ou nous Kanyeta Fana donc au décadre qu'on a dimanche amélioron sur Chérif la TV sans famille en tout cas Babou Dota Babou Mi ni Ambo au Konokma fo en flebro Wiana Abakala Motogo Mina Ambe Musuka Kalola ni Oye oui Marci ni Koko Muso Ikoko Here ni Koko Muso Ikoko Dien. C'est pourquoi donc on a fait l'honneur aujourd'hui à deux dames de venir sur notre plateau. Donc nous allons sonner kuma duma soni kwasi ka doni fo were ka ngayano che ina fo émission la kuma chama ma ke tugo mina ka portrait oke mimba to abise ka udon ala no timina mafla fana ba mbulo koro ni wulu ambalma ko yi ni ala sona mabina wulu bela jeli 600 kan wanga maye manani mafolo wi madame Belou Rokiatou Touré ni Mousso Lindu en même temps elle est point focal genre au niveau de l'OCLEI, l'Office central de lutte contre l'enrichissement illicite. Ni ala sona mabina sur le plateau consoni maflana ali madame Diallo Salama Traoré ni ali fanaye Mousso Lindu Mousso la bulla barakela doni ou entrepreneurie amna fana sur le Mousso soni ma sabana oui ambalmake Balamine Sangare Andengedou donc ni ale zigridala ni ala sonama abna afanana kan dimon soro soni plateau quoi ma nanani malaba we Dauda Diallo ni ale électronicien ni ale ka baro bébé téléglan convertisseur ou fokota c'est fait métallique électronicien minauma ale be olu de glan ni ala sonama amena nyoron soro soni plateau sans fait Chérif la TV aga jansa ina fo tugomina ngo manande ba mbulu koronga yana nga do jamkan no mbani na fe ngani jamkan ni do dongulmani laje mini abena lasi ambalma ke fe Balamine e Sangare donguli titrini oyi karamoke mimbe wala fo fe no nyas ay jansa ke ka dawla ango clip laje sona mignon sur plateau ka. Merci beaucoup anga tegere ba fo di dumani na merci. Donc il y a sur ça il y a sur la Sony abena sur quelqu'un akasiga doni fo aga dungula na tugula voilà un fois na tugula malande ba mbulu koro donc ambe mafloka portrait dirawla 600 sani oyi madame Belou Rokiatou Touré. Elle est une femme engagée, une femme très motivée, une femme également solidaire. Donc un bas portrait là juste après on se retrouve. Voilà, merci beaucoup. C'était à l'instant un portrait signé Fatoumata Kane. Abaye kafo mamido muso Lindu a timina kali kosoba Lindu chifna wa nyetala ani muso la wera kay wala. Merci beaucoup madame Belou. Alors portrait flana odi madame Diallo Salam Traoré ni ali entrepreneurie. Ale fnayi mami ay baram munke akadina ma ko nana don la jen portrait na. Anga bima ba wolele oye muso mini a cesrile no kosobe ni oye madame Diallo Salama Traoré bangena san entrepreneur do Salama Traoré tunye muso mini a cesrile no kosobe wakalan kadi aye kosobe ore koso ayi jilaja ka defu soro kasoro ka bararo daele ayereye Salama Traoré kelenga defu soro asorola ka bararo daele ayereye ni aya damne jagomsenuna kasoro kana kalali fara aka ni abe fini suguya chama kala ina fo ani bazeu abe bazeu ira mɔgɔw la Salama Traoré mɔgɔba caman ka fini kala Mali kɔnɔ yan nɔ ina fɔ Mali administratif ani an ka sego ni an ka dongo tigila mɔgɔw caman ina fɔ an ka artiste ba Umu Sangare ni Umu Sangare yɛrɛ ye dɔnkili dɔ bɔ a la n'o dɔnkili titiri ye Seya ye Tayiri Salama Traoré furulen do den duuru bɛ a bolo ayi aw sɔgɔlen to Chérif la TV la sɔni ani Salama Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ émission min tɔgɔ ye jeunesse et développement. Voilà. À l'instant, merci beaucoup. À l'instant, un portrait signé Fatoumata Kamara. Donc, mini Naboraka Djaye Sansan, Moussoumi Douafone Mabaye, Aka Baro Betalike, Kalali, Ani Boulabara, donc Ariae, Aka Djidjo Konana, Aïe Kunakota Chama So, Sablaï, Mali Maba Chama Abie, Kenyalawi, Djadoye, Umusangari, né allé dans l'île de Dako, CA. Donc, merci beaucoup. Alors, si ça a mis allez, ni Madame Diallo et Salama Traoré, vous êtes entrepreneur.
Alors, Djamoukan, jeunesse et développement, on va faut qu'il bismillah et Chérif la TV plateau quand. Nous sommes diafro même et là il allait Chérif la TV qu'on a non. Alhamdulillah, on va pas ouzu billahi minash shaitanir rajim. Ambe en flebaga bela jelim fu. Allah me baga uni an kanu baga. Ambe awe ka radio sufu. Kana yambi ajarani. Ambe ala deli ala ka ke here. Amina rabbi. Ke sigi kuna. Amin. Balamin Sangare kuri bashitila. Alhamdulillah. Maro yi zigri dalai. Sangadi ka baro ka di moy kosobe. Kosobe. Ni fana chien frère kana nga plateau quand jeunesse et développement. Kosobe. Wa ni sondia jumambe ela bi isele anga plateau kana. Ama ala fuga ala barka da doron ka flebaga be fo maliko na maliko ka fuyo ko munyabu ga girbkala banyas ka jelike. Am sonjara parce que aw sera ka an considérer kana na une émission ngono en tant que chanteur religieux zikri dala ama e ka chaya artiste woro de be yen konnana mais aw ka zikri dala considérer kana na ya on est fier de ça, on content avec deux faranga chesri ka moi vraiment je suis très content de bela jelen fo be barkada ko adam notorado inchallah ko sigi gagne atna ke bashira nam dese merci ambalaga wore bu ni rota sur keneka. Alors tout de suite amna kuma di masabana mani o ambalmam sui marambelu Rokia Toutouré, j'espère qu'il y a quelqu'un Bachi Fonatila. Ça va, alhamdoulilah. Tout le temps, il y a eu droit à Nisson Kadi, avec Yelem de là, toujours. Donc, c'est pourquoi, Botsama Dira Gafoy, Joroka, beaucoup de sociétés qu'on a. Et ouais, Fran Nisson Djalimba, Nisson Djalimba, en France, Nisson Djalimba, en Bib, c'est dans le plateau, quoi. Il faut les gars, on fait, ils m'ont mis au local, les chiens flébauments. Merci beaucoup. Mais téléspectateurs ou fou, bon refort à Barala. Le 8 mars, il a même profité car Malim so bella jelen fou leur souhaiter une bonne fête le 8 mars. Inch'Allah. Merci beaucoup. Bonne fête. Merci beaucoup. Alors, Amna Koumadi, Ambalmakema Daouda Diallo, Kodiba Chitila, en photogomina, il faut aller Chifna Kaï Baramina, ni Boula Bara électronicien. Kodiba Chitila Kena. Alhamdulillah, Bachitina. Alors, initiation Jalimba, il y a un plateau quand il y a Foulikan, mais il y a initié en fleur rapidement. Bon, mais Foulkam, c'est. Oma, oui, Tilichin Fulana Laje Brajene, Fulka make a less of Brajene. I'm Suga Kalula. I'm Suga Kalula. I like on fire. I mean, Alhamdulillah. Ultimate Kenya because of Refu. Alors, je crois bien à Catania, Daouda Sangari, Daouda Diallo, voilà, j'allais dire parce que là. En dingue de Wamboulou plateau quoi. Il y a des gens qui font une paramètre en équipe série mais j'ai bararola. On a déjà d'autres. Miba aïe miba tout moro kasika do il est baramodèle minke moro ka don rapidement bouffe na jaira en flébro là quoi donc il faut Daouda Diallo et mamie. Ame télé au gland, ame convertisseur au gland. Ani panneau de soleil nous faisons ambulu montage ke photovoltaïque quoi. Voilà, bon, antenne nous avons installation que voilà, c'est comme électroniquement fait fonfa. Nalaga diamant c'est cool là quoi. Ne barain kala kanto kalan konan là quoi. Nkorke dobe sikaso. Allez ndo baraina nambola kalan orra meta barake orra. Bon, nturu la fo ni donner do barana. Bon, kalan re barin ko fait bon a keranga baray directement quoi. Maintenant la donne presque avec 100 ans bon. Comme barabe fanana gelelo mais ka fuko ye geleya soro mi se kan décourager barayna ka c'est comme ka ye ka tu ma o bara geleya soro la quoi. Voilà, fona kra ibe segem fem nge akunye ni na bon ne tul jeti geleya quoi. Ya fam mi se ka mo bara kella. Ni be kala bon quoi. Ni pendant formation que bon quoi. Voilà, téléphone il a fait un fait comme nous d'amener depuis Sikasso mais comme baram nous ni a ni dobe fora don daga kata quoi voilà mo konna la sisa alsa mo be adonna alsa quoi bon ne be téléglan mais convertisseur glan il a fait un témoignage à comme na unificateur mo be glan c'est comme électroniquement fait nous font ne pas be glan presque ni appareil ni ama fuma multimètre quoi voilà bon ni mesika télé défaut chama détecté quoi ya fam voilà ni tambulu aga granga bara na mbese ake 100% na quoi voilà bon ni microscope bon écran nous aller banti mo bara la quoi ni écran jinna abanti mo bara la ko sebe quoi
parce que fɛn dɔw bɛ olu ɲɛ tɛ olu ye kosɛbɛ quoi mais nin bɛ se k'an dɛmɛ an b'a ye kosɛbɛ ka baara kɛ a la ok o de don bon nin ta presque a bɛɛ o fɛn kelen ye quoi parce que a fana n'ale fana tiɲɛna appareil de mesure in fana bɛ kɛ k'ale fana détecter k'a lajɛ ni défaut bɛ yɔrɔ min na a b'olu yira i la quoi bon défaut dɔw fana b'a la ale bɛ jeni cogo sugu dɔ la i b'a sɔrɔ convertisseur kɔnɔna na anomalie dɔw bɛ kɛ pièce dɔw la bon n'i y'a ye ɲɛna dɔrɔn i b'a dɔn directement k'a jenina quoi mais dɔw bɛ yen ni appareil yɛrɛ tɛ o fana tɛ dɔn quoi ne bɛ san 40 dɔɔnin quoi n b'o kɔnɔna de la voilà bon ne wolola Ganadugu Cirona an ka dugu tɔgɔ Cirona n ye n ka kalan daminɛ Nji la bon ka bɔ yen ka sɔrɔ ka Sikaso ka taa kalan tɔ laban Sikaso Franco Arabu la quoi n ye muso furu muso bɛ n bolo muso kelen bɛ n bolo ani denw wa bon m'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka sirifula lajɛ ni n'o ni yɛrɛ tɛ an yɛrɛ ka télé sirifula de o tuma bɛɛ an ka télé yɛrɛ tɛ bɔ sirifula la tiɲɛ yɛrɛ la bon ne kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka télé sirifula lajɛ a bɛ nafa wɛrɛ las'i ma min ni ninnu yɛrɛ fana tɛ kelen ye quoi parce que i bɛ bɔ fɛn caman kalama a la quoi ni mɔgɔ min kɔni mago bɛ ni kuma tɔ la sisan i bɛ wasa don sirifula télé lajɛli la n'Ala sɔnna a ma i bɛna a ko tɔ kunkun na ŋɛɲɛ i b'a bɛɛ dɔn inchallah. Voilà, on a tiré le bas Balimakɛ Daouda Diallo. Voilà, donc tout de suite an bɛ kuma di ma en quelques minutes i ka se ka i ka baara in ɲɛfɔ an ye appareil caman b'i bolo i ko k'i bɛ télé dilan i bɛ panneau baaraw kɛ i bɛ convertisseur fana dilan donc i bɛ se ka dɔɔni fɔ baara in kan peut-être n'i ma min fɔ interview in kɔnɔna la rapidement. Bon, n bɛ se ka min fɔ o kɔni n bɛ télé dilan n bɛ convertisseur min kɛ photovoltaïque i n'a fɔ panneau ni fɛn ninnu n b'o installation kɛ voilà. D'accord. C'est comme électroniquement fait une fin bon ne b'a bɛɛ kɛ. Mais i sera ka baara in dege cogo jumɛn na baara in dilaw jumɛn b'a la i bolo. Depuis ne bɛ kalan na waati min na ne y'a daminɛ parce que n kɔrɔkɛ taara n don a la n'an bɔra kalanyɔrɔ la n bɛ n ka saki bila n bɛ taa baarayɔrɔ la bon tor'o la kɔni bon finalement a yɛrɛ nana diya n ye kalan kɔfɛ a kɛra n ka baara ye. D'accord. Mais panneau baarakɛla ɲuman ka dɔgɔ bi dɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman jeune caman donna a la parce que a wari ka teli mais a baarakɛla ɲuman ka dɔgɔ bi est-ce que e bɛ se ka mun de fɔ o kan parce que baara o baara n'a ma caya dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ a ɲuman ka dɔgɔ dɔɔni. Oui. I y'a fɔ i ka baara i bɛ se ka jumɛn fɔ a fiabilité kan k'a fɔ ko n'i ye baara kɛ maa ye k'a fɔ a tigi tɛ nimisa baara la. Bon Ala barika la kɔni ni i ne bɛnna min kan n'an ye min f'i ye n'i sera k'o k'a kɛcogo la o kɔfɛ kɔni Ala sɔnna nimisa tɛ yen. Parce que i mago bɛ appareil min na ni i sera k'olu bɛɛ san installation kɔni an bɛ se o ɲɔgɔn na n'Ala ka diɲɛ ye. Donc i bɛ se panneau baara bɛɛ la. Ne bɛ se a bɛɛ la k'a dilan o ka installation kɛ tout fɛn bɛɛ. Donc hali ni panneau m'o ni convertisseur tiɲɛna. Ne b'a bɛɛ dilan. Ok. Très bien donc mɔgɔ kan ka da e la sabula hali ni i ka baara kɛ n'a tiɲɛna i tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ wele i bɛ taa e de wele. K'a fɔ k'i bɛ convertisseur bɔ ka taa di technicien ma ou bien mɔgɔ wɛrɛ ma non an b'a bɛɛ kɛ. Très bien merci beaucoup. O ka ɲi kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ dɔ bɛ ka bɔ Mali sifinnakaw ka baara ntanya la alors Ɲasi i ka nin fili i ka an balimamuso an baw i k'u dansa kɛnɛ kan yan'an ka kuma d'u ma tuguni c'est important parce que an b'u ka kalo la. Mashallah. Ramadan sharul barakat, Ramadan sharul barakat, Ramadan sungalo kalo jara, aine kalo jara, aywa sungalo kalo jara, ayafa kalo jara, warijigi kaina fantauna, sejigi kaina sentauna, ukwana yatima deulado, kafala tonu deme, kayatima deunda, no kera o kadi alaye, Ramadan sharul baraka, aduna musolata ufo, ukasoli kawilila, musobi soli kawilike, kasuburite bigadu furu cheuma, musobe sunjega blanke, kasujega bia sundombawe, musola kawe baramige, alaka usonjie shijauna, muso auni sebe, umarsinana kaude barikada, muso auni yani, umarsinana
balakaw de sankɔrɔta musoya kɔni tɛ fɛn ye musoya yɛrɛ ye fɛnba ye I kɛra togo togo dugukolo kan I bɔra balakaw de la walijubaw da ye muso ye kutububaw bɔra muso de la aladɔnnaw bɔra musow de la mɔgɔ ɲumanw bɔra musow de la musoya minnu ma musoya kɛ yala wolo ye n ka foli bɛ aw bɛɛ ye Ramadan sharu baraka n bɛ dugawu kɛ musow ye Ala k'aw sɔn den barikamaw na ka dugawu kɛ musow ye Ala k'aw kɛ ɲɛfɛmaw ye Ala ka musow kisi tɔɔrɔ jugu ni degun jugu ma furuso sigi kɔnɔ an kana tulonkɛ musow la musoya tɛ tolofɛn ye Ramadan sharu baraka Ramadan sharu baraka. Belle chanson, merci beaucoup. Il était là, donc les canines qui a dit que ça va. Alors, rapidement, Madame Diallo, je crois qu'il y a un profil à travers le portrait et qu'il y a un tchèsrilé. Ma fille a dit bara nous quand on est là tout parce que entrepreneuriat bara au début à manon kosové alors surtout niveau chiffre watu là bon wati do la demain na libe souma donné bon nous souma ma chama ba blasa bla ou décourager alors il s'est donné fo ni ba to chiffre na mi fana be enflé il s'est dusu to bom na bara ta halna gelara ko na sika bara bla chugo na d'accord OK o jarani bon mi ne blala muso j'ai vu que muso ka ko ka cha chugo na tinya ka dota doke ko nya be tale yoro mi mo ko se ka siri mo wala on donc ko ka cha donc il faut travailler il faut travailler et ka bara kanu ka kila bara o bara ni ya kanu ka kafe ka ke ibe no bala dunno bara ni segente ça fait partie ça fait partie bara in jarane bara yɛrɛ ka di ne je suis quelqu'un bara ka di ne de tout le temps mais fɛn ninnu kɛ parce que a man di ne ka siri mɔgɔ la n'i tɛ se delili la I bɛ se dɔ kɛ la voilà donc f'i ka kɛ dɔ kɛ la de n'i tɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ ka jɔn ye I bɛ baara kɛ voilà effectivement I ka wulikajɔ kɔnɔna na an ye jɔnjɔn dɔ dir'i ma k'i fo k'i ka wulikajɔ fo ouais c'est ça o de diyara ne ye et puis je vis que musow bɛ sɛgɛn je suis quelqu'un n gɛrɛlen don n ba la tun kosɛbɛ donc n bɛ n kɔnna ka musow ka sɛgɛn yɔrɔw ye u bɛ sɛgɛn sanjikɔrɔ wɔsi caman kɛ a tɛ ye a tɛ dɔn mais n'i sirilen I yɛrɛ la alhamdulillah donc j'ai compris très tôt ko mɔgɔ kan ka jɔ n'i yɛrɛ de ye quoi a tɛ tɛmɛ o kan voilà mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko mɔgɔ woloden ne ne t'i janfa mais ne dalen min na k'o t'i janfa o y'i ka baara ye effectivement donc il faut travailler baara de t'i janfa fiyewu I tɛ kɛ masi ka jɔ ye donc n'i bɛ fɛ ka k'i yɛrɛ ye dɔrɔn il faut travailler d'accord voilà mais i ka baara kɔnɔna na fana I ye contacts caman sɔrɔ I ka wulikajɔ sababu la parce que an y'a ye Umu Sangare ko e de bɔ o ka baara caman kɛ mais o confiance nana cogo jumɛn na I ni Umu Sangare m'a dɔn finikala ka ca Mali kɔnɔ mais e n'a ka collaboration nana cogo jumɛn na OK o diyara n ye n bɛ n to nin yɔrɔnin na yan ka a yɛrɛ fo ka tasibila ni k'a ye a ye tragédie min sɔrɔ sisan donc an b'a fɔ a ye Ala k'a kun an n'a la Ala ka limaniya di an ma Ala ka hinɛ taabaw la ka yafa k'u ma k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta kɔnɔ toujours n ye min f'i ye mɔgɔ cɛsirilenw bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn faamu c'est quelqu'un ni ko n b'a fɔ n bɛ se ka kuma ka patriotisme n'a ka baara de kan c'est aw bɛ min y'a la dɔnkili la o dama tɛ muso baarakɛla de don donc n'a y'a ɲɔgɔn baarakɛla ye dɔrɔn tout de suite a b'i kanu et puis elle est patriote ouais ça ne bɛ se k'o confirmer donc a ye ne dɔn ten ne taara ka fini dɔw à travers connaisseur mais d'ailleurs n b'o fo Yirimajɔ Burulayi à travers lui o de y'a fɔ n ye mun tun ka di n ye a nana sɔrɔ n bɛ ka mun ka musique lamɛn
mun ka di ko ko ka di no ngun ne ka di vai de ya ngun ne ka di vai donc ko mambe be tani fi nyala la donc parce que pour moi ma que c'est nyala la bi ke tramagando a dusu bora sina kata ka assistant ta o yoro ni be kana na ko fi nina ko bala ni ne elle s'appelle Kamba Sama ki mbinga foli sama ako ni ni be fenga ko yere mago bi la o ne ka evru ko ni me ja effectivement akerati ntara ni ay rendez-vous dans ma ntara fi fait kata fini ndo ira la elle était contente ako malienne ne ko ako ebi ya yere de je dis oui ki be yere de barake oui. Elle m'a demandé, j'ai dit, j'ai commencé Nkele ni nga bara damne. Ah oui, ni kilimpi ni nga bara damne nyere yi mba beke nyere nga paranti ni nga tayori. Voilà. Ni nga fon kala mba firi ni nga école ke ya kanga couture kala ya. Institut supérieur de beauté. Donc, il y avait quel âge? Je suis couturière. Waouh, tu es très bien. Voilà. D'accord. À travers ça, contenant le fait qu'il y a beaucoup de Maliens et depuis lors, flingu passera. Donc, bah, faut au yoroni na ya kosebe. Alibidana ba mi monche Abou Baraka. Ali 600 c'est ça. Très bien. Tout de suite là. Donc, Dieu merci. On en a faraka ali flyer ko ka muso yini. Flyer ko muso ko. Donc voilà. D'accord, merci. Merci beaucoup Alaka Dana Sabati Ali ba mi monche. Alors, madame Bello, la femme, je ne sais pas comment je vais qualifier l'humilité qu'elle incarne, je ne sais pas trop. Alors, il m'a dit qu'il y a un guidon, Madame Bello. Bon, aujourd'hui, c'est l'occasion, aujourd'hui, en tout cas, c'est cassé comme Madame Bello, elle est à Barreau, qu'on a un portrait, qu'on a un chamay, après, il y a un chamay, sabla ni ka baraka chan yi fen chaman ke a be foli ka gele alors e se ka akila jigi baw jume ke yi ka baro la chesiri mi mbila e ka se ka doni fo la flema o ka do. Merci beaucoup. Ne ka bara kono déjà mes experts comptables de et donc mes des experts comptables de représenter au conseil de l'OCLEI. Donc OCLEI est un ko bara damne mes membres du conseil et je suis la présidente du pôle coopération. Donc fin OCLEI a relation au niveau international ani institution wero mali hono donc ne be occupé au yoro là en même temps ni point focal genre. D'accord. Comme OCLEI a barabe yurkulde koninka et manla donc ne rôle en tant que point focal genre we ha musoga intérêt préservé au clé kono au clé muso barakelaw ani fin yuruku kololo be se muso ma mali kono ka se ka sensibilisation ba ko la mo ka don tugo mi yuruku conséquences ka bon muso ka donc au delà 8 mars ni événement wero la ne be sensibilisation ba ke muso fan fait mais le 8 mars il faut en profiter pour que muso ka bara valoriser abse ka ke muso e salarié do abse ka ke muso e ken yere kala do donc o rekonna la ni Salama choisi parce que c'est vraiment un modèle de réussite de femme entrepreneur. C'est également une maman a den kelengelen be encadré den duru de babu donc era ingénierie do magistrat donc era expert audit fengé do era ingénieur informaticien la rêve lycée là donc nous sommes entrepreneurs faut nous s'engager à trois fois donc là vraiment te madeni et en même temps que c'est ga den encadré tantôt vraiment le modèle de réussite de c'est une couturière avec artiste ou habillé avec muso intellectuel ou habillé baby ta sorala ali teni menere la ali yake bravo à elle nega activité kono mais profiter toujours point focal genre là comme ça la valeur là mais en dehors nga bara konna kerefe
comme un cabinet bɛ n bolo école bɛ n bolo donc toujours ni jeunes bɛ contact la donc j'essaye ka jeunes dɛmɛ ka jeunes dɛmɛ ye mun ye k'u dɛmɛ baara bɛ sɔrɔ cogo jumɛn nɔgɔya la n'i ko k'i bɛ ka entreprise créer i b'a kɛ cogo jumɛn nɔgɔya la donc ne ta ye ka motivation yɛrɛ de don jeunes na u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ donc au kɔnɔna la samedi tous les samedis matin n ka cabinet la n bɛ formation kɛ gratuitement jeunes kunna k'a yiru la wari bɛ sɔrɔ cogo jumɛn sira jumɛnw fɛ i bɛ se ka wari sɔrɔ nɔgɔya la kalan jumɛnw na baara fana bɛ sɔrɔ nɔgɔya la n'i ko i bɛ baara yɛrɛ ɲini i b'a ɲini cogo jumɛn donc ne bɛ jeunes fɛ mais vraiment n b'o kɛ dɛmɛ yɛrɛ sira fɛ dɛmɛ sira fɛ et donc depuis 2008 n ye fɛn dɔ sigi sen kan n tun bɛ salon de organiser qui s'appelle Salon international de l'emploi et de la formation o tun dabɔra ka jeunes dɛmɛ k'a yiru la opportunité jumɛn de bɛ se k'a sɔrɔ pour que k'i ka projet financer parce que bailleurs fana bɛ na occasion ye wari b'u bolo u bɛ jeunes ka projet financer jeunes yɛrɛ bɛ information caman sɔrɔ parce que caman fana tɛ baara sɔrɔ u t'a dɔn u bɛ taa ɲini cogo min de cabinet privé caman bɛ u b'i dɛmɛ ka baara sɔrɔ e ka CV tɛ yen sisan nɔ entreprise bɛ ni adressé cabinet de placement na bon an bɛ fɛ ka ingénieur ta ou bien an bɛ fɛ ka technicien ta nin baara in na sisan dans 3 jours dans une semaine a ye mɔgɔ d'an ma mɔgɔ minnu ka CV b'u bolo olu de bɛ wele kɛ tout à fait bon e min ye jeune ye ni e ma t'i ka dossier bila yen a ka gɛlɛn e tɔgɔ tɛ k'a la o or il faut pas toujours dépendre du frère ou bien k'a fɔ ko relation tɛ n'an ti baara sɔrɔ o fɛn tɛ quoi ɲini cogo de b'a la donc ne bɛ jeunes accompagner o cogoyaw la c'est ça bon musow an b'u encourager i b'a fɔ an bɛ salama présenter cogo min c'est ça bon min ye musomaninw yɛrɛ ye n bɛ muso association dɔ la qui s'appelle Soroptimiste depuis 20 ans c'est ça projet b'an bolo cartable an bɛ musomaninw ta depuis 7e année an bɛ bourse de d'u ma k'u ka fɛn bɛɛ ta en charge f'u ka tila u ka kalan na n'u tilala tentɔ ni y'a ta an y'a activité daminɛ en 2000 an ye musomaninw ta brousse kɔnɔnaw ni yɔrɔ caman bi o musomanin minnu an y'u ta brousse kɔnɔna la docteurw b'u la dɔw kɛra sage-femme ye dɔw kɛra enseignante ye caman de ye baara sɔrɔ donc an ye documentaire k'a kan k'a yira ko musow fana b'u musoɲɔgɔnw dɛmɛ ka se ka réussi. Voilà. L'entraide. Ouais, merci beaucoup, vraiment. C'est important. Qui est très important pour nous, parce que maman ka bara et maman ka lagine ka chifna ko la yele. Donc au fana am se ka fo façon yata de kado tigi parce que ni chifna ka wele na san façon de yele do be bo délinquance la do be bo bingani wale oni fauna o de la vraiment anga ambe ka jija oni fauna ka mi ma to mina bara daw chama se kana to mina chifna ko se ka bara soro ka do bo krefe de yan la fem chama na donc merci beaucoup. Alors je crois que mami mufanya bana uso ngafo ko teni émission bana uso ngi wele ko me chifna ka o demain à chaque dimanche, je vais vous dire que les gens merci beaucoup. Alors, Daouda et Diallo, il y a tellement de choses qui sont faites. Il y a un sigi Emma, Niasife, avec la permission de Adama Salia Koulibaly. Donc, il a donc je crois qu'il y a Kalide. Ok. Alors, tout de suite, Amoula Diagana, Platoga. ومن يحبني ومن يراني في جنة خلد بلا بهتان إذا أنني خليفة تجاني باياس لا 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 لا
الله بوصفلا عبيد الله إمام تاج آللا وساك سيرا للا شيخ أشياك يا بلا بس سيرا لني باين يا سيدو ولا باين يا منشا Kawagoe, atama doe kawagoe, aflali doe kawagoe, atoe bai barama. Akakala doye kawagoe, akanu boye kawagoe, akobe kawagoe, walai bai yamancha. Kami bayi nyasi mama isha tudenge ala haja talaide kami bayi ma bayi nyasi shakti yani bunyo kami shebu bayi nyasi ma analamdu Ibrahima sahibul faidati wa shaykh رسول الله خاتم النبوة أنا الكل مني الكل والكل من أنا تفكروا بهذا القول تعلم مكانتي نكوني ما دوردو نادنا كوبايما نكوني وسالندو كداغا باي كانونا شيخ منصور هيدرا شيخ منير هيدرا ونباوفو شيخ وربي شيخ شفيع جرا هارون ساري باي جرا شيخ هاشم هيدرا شليل هيدرا شيخ تيامي هيدرا شيخ هاشم هيدرا شريفيبا هيدرا ماما في تمرا هينشي Merci beaucoup. Balamine Sangare. Igan titrin kunga dikusobe ye tashibla ye kanyeshi be banyasde. Dubai. Voilà. Okay. Banyasi fasa dal. Et on a entraîné fou Dubai. De ben diga sa wudu. Ouais. Sara do be ni sera usra fedro avec daire ye quoi. Donc banyasi kanu ba do fana ya ndem. Mais muso na fanga bonwe. Koju. Am bado de fana e dongli medro. K'a fɔ ko ne bɛ fɛ ka dɔnkili clip kɛ min ne ko zikiri ma deli ka se yɔrɔ min na donc a fana y'an bila ka taa Dubai na ka taa clip sarama in kɛ an b'a fɔ a tɔgɔ ko Pama Tapo ko Ala k'a n'a sara Bozo do voilà muso cɛsirilen ba don inchallah. Ça c'est très bien ça, merci beaucoup. Alors Diallo, oui. Malo k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan bi o de ye sifinnakaw ka kɛnɛ ye e fana y'o misaliya dɔ ye sabula i bɛ ca min na timinandiya don
i ka baara ma caman yɛrɛ k'a fɔ i ka baara in vraiment i b'i ka baara dɔn alors e bɛ se ka mun de fɔ bi sifinaka minnu bɛ don baara la bi ka bɔ a la sini u bɛ pressé wari kɔ est-ce que walasa i ka baara ɲɛdɔn bi in na forcément il faudrait passer par quel chemin i kan ka mun ye cogo jumɛn ni cogo jumɛnw na walasa sini ma sigi i ka se ka dɔ k'i yɛrɛ ye cogo min na. I ka kuma ɲɛna bon ne bɛ min fɔ sifinakaw ye baara ni i b'a fɛ ka wari sɔrɔ a la i b'a kanu don i yɛrɛ la fɔlɔ i b'a diya i yɛrɛ ye quoi n'i y'a diya i yɛrɛ ye min b'a ɲɛdɔn fana n'i taara o tigi fɛ yen i fana bɛ sabali fana fara i bolo kan kana taa wari bila ɲɛfɛ i y'a ye wala i mago bɛ fɛn min na n'i y'o bila ɲɛfɛ ka wari to kɔfɛ o wari bɛ na n'a yɛrɛ n'a diyara ala ye. D'accord mais i b'a dɔn i ka baara daminɛ la i ma degun ma sɔrɔ ou bien i ye degun sɔrɔ a la. Bon baara tɛ se ka kanu kalan ka si ta dɔn ma n'i ma degun dɔ sɔrɔ mais ne ye degun min sɔrɔ bon ne t'olu fana jate degun ye quoi parce que a kanu de tun bɛ ne la fɛn dɔw bɛ yen n'a kanu b'i la hali n'i ye degun dɔw sɔrɔ a la i t'olu ye joona quoi voilà parce que ne bɛ bɔ kalanyɔrɔ la n bɛ n ka saki bila n bɛ taa baarayɔrɔ la dugu bɛ jɛ n bɛ daraka dun n bɛ sɔrɔ ka bɔ n bɛ taa dayɛlɛ ka atelier dayɛlɛ ka yɔrɔ furan ka bila ni mɔgɔ dɔ nana n bɛ n ka saki ta n bɛ continuer ka taa kalanyɔrɔ la ni kalan jiginna fana n bɛ tila ka segin ka na o cogo na ne ye n ka baara kalan o cogo de la voilà. Alors est-ce que bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'a b'a jigi da e kan hali n'a sɔrɔ i ka baarayɔrɔ la sifinaka dɔw bɛ yen u b'a fɛ ka taa baara fana kalan baara in kalan kɛ i kɛrɛfɛla la est-ce que possibilité fana bɛ yen. oui ni ne ka dayɛlɛ ne don bɛɛ ye mɔgɔw bɛ ne yɛrɛ bolo ne bɛ k'u kalan baara la n'a ka di mɔgɔ mɔgɔ ye ka taa i bɛ se ka taa n'i ka sabali bɛ taa ani ka baara kanu n'Ala sɔnna ma. sabali quoi. Voilà sabali. C'est important. Voilà donc n b'a ye k'a fɔ i bɛ télé ni fɛnw bɛɛ dilan mais e nin bɛɛ kalan kɛ dugu ma de wa c'est comme i y'a kɛ de façon pratique ou bien c'est de façon théorique i taara kalanyɔrɔ yɛrɛ la ka kɛ. Bon ne ye télé dilan ninnu bɛɛ kɔni kɛ pratique ye mais min ye photovoltaïque ye ne y'ale formation kɛ. Ah y'o formation. Électricité fana n y'o formation kɛ. I bɛ électricité fana kɛ yan. Si ne y'o formation kɛ Senu formation kɛyɔrɔ dɔ filɛ Senu Tour d'Afrique. C'est ça. Voilà n ye électricité formation kɛ. Très bien. Merci beaucoup. Alors Sangare. Bagnas. Dongilida n b'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ don a la dɔw b'a sɔrɔ o tiɲɛ de fɛ. Oui. Voilà donc n b'a dɔn k'a fɔ e tɛ dongilidala ye mais i tɛ bɔ dongilidala si la quoi n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na parce que i tɛ Jabate i tɛ Kuyate ye i ye fila de ye. I bɛ se k'a fɔ an na dongilida in i y'a sɔrɔ jɔn de fɛ i y'a sɔrɔ sababu jumɛn na. Oui alhamdulillah an bɛ Ala fo ka barika da ne ka dongilida sɔrɔla tɔgɔma de fɛ. I y'a faamuya. Non tɔgɔma. I tɔgɔma. Voilà n tɔgɔ dara mɔgɔ min na. Ok. Voilà parce que o ye ne fa ye karamɔgɔ de ye an ka so kɔnɔ karamɔgɔ ko dɔrɔn de bɛ yen diinɛ ko o tɛ foyi jeli t'an fɛ dɔnkilida sira foyi t'an ka sira la mais o bɛ to k'a fɔ ten ko ni den tɔgɔ da mɔgɔ min na a ka ca Ala fɛ a bɛ dɔɔnin ta o la quoi donc o ye ne tɔgɔ da an ka dugu balanfɔlaba de la. I y'a faamuya o balanfɔlaba in ne fa tun ka di kosɛbɛ a tun bɛ na ne fa fɛ an bɛ dugawu kɛ an fa bɛ dugawu k'u ye donc ne nana wagati min na o ko a ko Dramane a bɛ nin di anw ma dɛ. I y'a faamuya donc ma caya parce que village la n'a fɔra ten a dɔ la u b'a kɛ quoi donc k'u ye ne di o cogoya la ko an y'a tɔgɔ da Balamin na. Balamin. O dun ale dun ye dugu balanfɔlaba de ye Ala y'a jate Ala fana ko ayiwa nin kɔni tɛna kɛ Balaminfɔla ye sa nka a ye jɔ nka n yɛrɛ ta fɔcogo ɲuman nɔgɔya d'a kan o de kama Ala y'an garijɛgɛ don zikirida sira kan. Voilà. Là c'est bien mais e ma tugu mɔgɔ kɔ dɛ. Oui n tugura mɔgɔ kɔ parce que kalanden karamɔgɔ tan ye subaga de ye quoi. Voilà donc ne karamɔgɔ ye Fode Seydou Kɔnɛ dencɛ de ye u b'a fɔ a ma ko Kassim Kɔnɛ ale de b'a fɔ salama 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 bon mɔgɔ mɔgɔ ye kalan kɛ ale kɔ i bɛ taa sɔrɔ hali ale ka kalandenw ni zikirala wɛrɛw ka kalanni tɛ kelen ye ladamu ni dɔnkili yɛrɛ dacogo la voilà parce que olu ka fɛn bɛɛ bɛ da Ala de la n'i y'ale ka dɔnkili fɛn fɛn lamɛn i bɛ ladilikan sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ ɲumanya dɔ sɔrɔ a kɔnɔ quoi voilà. D'accord mais e sera k'i ka dɔnkili moderniser dɔɔnin ka tɛmɛ tɔw ta kan parce que i b'a ye zikirida caman kɛnɛ kan caman kelen bɛ
rythme caman falenna quoi. Ouais. Bon a dun dabɔ kun ye diinɛ matarafali de ye kosɛbɛ. Mais e ka leader e ka fɛ jɔ e ka idole ye jɔn ye aw ka dɔnkili kɔnɔna la aw ka baara in kɔnɔna la. Ouais, idole foyi tɛ na ne yɛrɛ karamɔgɔ ne ye Kasim Kone. Ni ne tun y'a ye n karamɔgɔ ma instrument don a ka dɔnkili kɔrɔ n tun t'a don t'a kɔrɔ. Voilà, mais n y'a ye a instrument don a kɔrɔ. N yɛrɛ y'a ɲininka n ko karamɔgɔ dɔw ko instrument man ka don zikiri kɔrɔ. A ko n bɛ ɲinɛ min kɔ n'i y'a fɔ misali la ko ala la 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 ala la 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 ko ni instrument nana instrument bɛ sigi o kelen de kan. Ko donc e bɛ kɛ sababu ye instrument bɛ bɔ instrument fɔla joli ala tɔgɔ bɛ bɔ instrument fɔla joli sira fɛ ka don a bolokumadenninw na ka jigin piano sanfɛ piano fana bɛ ala tɔgɔ fɔ ala ni e barika la. Donc ko instrument fɔ haramiya yɔrɔ min na n'i ye dɔnkili kuntan da instrument b'o kelen de f'i ye n'a fɔ ne ye dɔnkili kuntan da ni piano y'o fɔ i kɛlen ka kuma kuntan fɔ siɲɛ fila. Voilà donc o de kama an y'a mɛn instrument b'ale ta la an fana y'a essayer toujours ka a lajɛ ka an ka baara fana améliorer ka zikiri da k'a ye instrument bɛ se ka don a kɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni baasi ye. C'est ça. Voilà parce que ni instrument t'a kɔrɔ a tɛ denmisɛnninw yɛrɛ don yɛrɛ. Voilà bon an dun ye jeunes de ye ni instrument b'a kɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a lamɛn instrument in dɔrɔn kama u bɛ to instrument lamɛnni na u b'i ka ladilikan dɔ t'a kɔnɔ quoi. Voilà. Là c'est important donc fɛn a diyara i fana ye k'i donna a la a bɛ ka ɲɛ i bolo fana kosɛbɛ. Walahi alhamdulillah. Nka e yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn e yɛrɛ yɔrɔ jumɛn ka. Voilà bon an yɛrɛ ni an n'an ka cɛ bɛɛ ye kelen yɔrɔ fila b'a turu k'a jɛnsɛn de an fa ko buguturu u b'a fɔ fila ko buguturu bugujɛ. I kana minɛ k'an di maaw ma dɛ. Bon komi ne kɛra duguya ye ne kɛra duguya ye. Jɔn ka duguya ye. Ne parce que ne karamɔgɔ ne fa ye karamɔgɔ ma wajibi sira fɛ n'o bɛ ne kalan diinɛ yɛrɛ sira fɛ o de ye El Hadj Banjugu Dumiya ye. D'accord o de y'i ka. Voilà mais ale y'an denkɛ yɛrɛ kana sɔn. Voilà donc a bon ne kɔni kɛra ale den ye parce que ne b'ale ka mara kɔnɔ ale de lamɔ donc ne sɔnna Dumiya ma. Ayi non ma sɔn i ka nin kelen ye. Non ayi non mais kalanden ma k'a karamɔgɔ ye o. Ayi ayi o ye sira wɛrɛ de ye. E bɛ ka jogo de la mais tɛ ka ye. An yɛrɛ fana ye Ganadugukaw de ye an ka dugu tɔgɔ ko Sirakɔrɔba. D'accord. Voilà donc ne kɔni bɔra yen depuis an fitinin ma événement kelen-kelenninw bɛ kɛ voilà o n'a ɲɔgɔnna ninnu na. Mais i kuranɛ fana kalan parce que zikiridala ninnu. Voilà ça c'est très très important. I yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na i yɛrɛ ne ka zikiri ninnu arabu kan ka ca la. Voilà puis a fɔ cogo ni cɛ ka ɲi donc kalan de b'o kɛ quoi. Voilà. Donc e ni zikiridala caman tɛ kelen ye. Non ayi zikirila baden de bɛ yen minnu yɛrɛ ma kalan c'est à dire o donna a la dɔrɔn naani dɔ bɛ ka sɔrɔ o ɲɛ b'a la denmisɛnninw b'a la a ɲɛtuguni bɛ ka ɲɛ parce que bi yɛrɛ ne bɛ Bamakɔ kɔɲɔ jateminɛ ni kɔɲɔ ye 100 ye 99 bɛɛ bɛ zikiridalaw de bolo parce que musow bɛ k'an kanu an baw bɛ ka bɔ a la k'an ka ko man gɛlɛn. Ouais aw tɛ jɔ a bɛ fi aw ka wari bɛ d'aw ma. Non min filɛ u k'u hakili t'o la dɛ an tɛ jɔ cogo o cogo sa u ka dɔɔnin d'aw ma. U ka hinɛ an na dɔw b'an bolo k'u balo so. Donc a hinɛ an ye dɔɔnin fara kan ne baw o b'a tɔnin diya inchallah. D'accord très bien. Alors on va évoluer toujours en émission Madame Diallo. An bɔra ka bɛɛ ka kɔrɔfɔ lamɛn sans plateau quoi. Je crois qu'an ye dɔɔnin fɔ nka hali bi ne bɛ mago bɛ min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ bi bi in na mɔgɔ i tɛ se ka kɛ foyi ye n'i ma muɲu voilà f'i ka muɲu kosɛbɛ. Alors e ye muso ye bi i ye misaliya ye yɔrɔ caman na alors i bɛ se ka mun de fɔ hali bi o cadre kɔnɔna na ka se ka sifinnakaw ka se ka u galvaniser u ka se k'u sɔngɔ don baara ma kosɛbɛ. N bɛ se k'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ k'i cɛsiri i kana sigi don o don k'a fɔ ko n bɛ dɛmɛ kɔnɔ ne y'a ye slogan dɔ tun b'u bolo ni nin kɛra tan nin réussira dɛmɛbaga de b'o la ne nana n sigi ne si nin bɛɛ ye dɛmɛbaga ko ye est ce que n'i yɛrɛ y'i cɛsiri dɛmɛbaga in tɛ ku i la ɲɛfɛ. Donc ko k'a fɔ fɛnw de tɛ n bolo mɔgɔ ma mɔgɔ sɔrɔ k'an dɛmɛ mɔgɔ ma jigiya dun na mais mɔgɔ yɛrɛ ka baara de y'i ka fɛnw ye fɔlɔ. I ka détermination. I ka détermination. I k'a dɔn k'i bɛ min fɛ tu te bats vers ça. I kana jɔ i kana presser. N'i pressera de i bɛ
makɔnɔni kɛ dɛmɛ ni financement ni fɛnw na mais n'i ma pressé bubaga bɛ étage dɔ n'a da ye dɔɔni dɔɔni tɛ yan donc n'i ye 20 sɔrɔ bi ne ye n ka baara daminɛ Dieu merci dɛmɛbaga foyi ma dɛmɛbaga si ɲini a la au début depuis ne bɛ n ka 2e année na ne ka baara fɔlɔ min n y'a kɛ hinɛ ma k'a kɛ dɛmɛ ma mais a kɛra n ma ouverture de ye an école na ma chaque semaine n'i bɛ école de couture ninnu na yan i bɛ fini dɔ présenter i bɛ modèle dɔ kala ka to k'a présenter donc a b'aw ka coupons san ka to k'u dilan ne taara n ka matériel san yɔrɔ la muso dɔ ye n sɔrɔ a bɛ sanni na seli ɲɛkɔrɔla tun don i b'a fɔ ni ɲɔgɔnna tuma a ɲɛ gannen bɛ a bɛ ka makari don matériel feerela ma ko ne den ka fini ma kala an ma fini kalabaga sɔrɔ ne bɛ du kɔnɔ a sera ka maɲumatɔ kan fɔ a hinɛ ye ne minɛ donc cɛ ye ne lajɛ ko k'e tɛ se k'a kɛ ne ye débutante ye n ko mais a matériel san i ka i den ka mesure di yan a y'a san k'a di yan n taara k'a den ka fini kala k'a di a nana minɛ ale natɔ a minɛ ale n'a kanu sinamuso denw nana u kasibagatɔ k'an bɛ wari sara donc depuis ne ka premier trimestre 2e année na ne ye wari minɛ daminɛ n ka kalanni la ce qui fait ne ma coupon san bilen ka n ka fini présenter ne bɛ fini kalalenw de présenter tu vois donc an y'a kɛ ten dɔɔni dɔɔni depuis ma atelier daminɛ n bɛ baara kɛ ten dɔɔni ani maternitéw bɛnna i tɛ se ka atelier dayɛlɛ ne tun bɛ n denw da ka sunɔgɔ ka sɔrɔ ka n sigi mansin kunna awɔ fo su 2 heures du matin n bɛ finiw kala k'u bila ni denw bɛna kunu tuma min na ni n y'o dumuni d'aw ma o la an bɛ don ka dun vous voyez donc mɔgɔw ka n'u sigi k'u ka dɛmɛ kɔnɔ ko dɔrɔmɛ farala ɲɔgɔn kan n nana t'o la ka atelier dayɛlɛ n kelen pe de y'a dayɛlɛ fɔlɔ n bɛ n ka finini passe n yɛrɛ ye n bɛ taa n den bila jardin na ka na kalali kɛ ni midi sera n'ale jiginyɛri sera n bɛ datugu n bɛ taa ta ka na o y'o baara kun don jiginni n'o bɛ taa so tu vois dɔɔni n tora ten dɔɔni de k'a kɛ après n nana ye baara sɔrɔla dɔɔni mɔgɔ 1 farala n kan 2 farala n kan machine à bouger voilà an taara ten de dɔɔni an ma deli ka financement foyi demander mɔgɔ si fɛ ala barika la Dieu merci n y'a kɛ ten dɔɔni tan ni duuru fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɔ to ko la n'i ye nin kɛ ka nin kɛ i bɛ nin kɛ tan ni école jiginna n bɛ n den ta an bɛ taa laban na o fana kɔrɔbayara an bɛ to yen nɔ y'a ye comme ça dɔɔni musomɔgɔw k'u cɛsiri muso kana gulon mɔgɔ la foyi tɛ mɔgɔ kɛ jɔn ye ni delili tɛ effectivement a ma nɔgɔn donc an k'an cɛsiri an ka taa dɔɔni a bɛ ɲɛ inchallah a bɛ ɲɛ ala ye mɔgɔ dan garijɛgɛ min donni kama i tɛ sa f'i k'a dun o ye tiɲɛ i tɛ sa f'i k'a dun donc i b'a dun mais i k'a dun hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na i ka baarakɛlaw b'i bonya i yɛrɛ bonya wallahi o ye tiɲɛ donc ne bɛ ne ni n ka tailleur cɛ Dieu merci mais i ka tailleur bɛɛ maliyɛnw de ye ni bɛɛ siya bɛɛ baara kɛ ala barika la Nigeria d'ailleurs n ye tɔgɔman sɔrɔ Nigeria Nigeria don Nigeria yɛrɛ quoi Nigeria voilà ni tɔgɔman sɔrɔ yen ni mɔgɔ ka tɔgɔman sɔrɔ wɔlɔfɔw bolo ni bɛɛ ye baara kɛ mais au début j'ai fait au moins 5 ans ni malien dɔrɔn bɛ baara kɛ et je suis un peu non vraiment c'est une fierté aujourd'hui moi malien o mun aw tɛ se an ka kɛ a bɛ kɛ tan vous voyez donc u yɛrɛ dɛmɛ k'u la da u yɛrɛ la bolola baarakɛla an kun tigɛlen don an yɛrɛ la d'accord voilà. Ok, donc je crois que Wati Kolmega entend mais alors les 2 minutes on va les consacrer à Madame Belou. Madame Belou, je crois que voilà, Ambé, comment la fois que Maudo, Alibi, en Nisson Dialendo, parce que rare que Eka Aomo fasse sur le plateau quand. aka baro ko chan ko sobe e be barake ni watila o clé la o clé ka baro yi doni fo ala mais iko ko o clé yoro fana yi ika kale mi ka se ka kuta chamani musuma chaque année doni fo nyama ko woni fo so la no ibse ga mun fo ali bi mi mato o ga se ga doni don ali bi maram belo ko merci au clé là mois de novembre 2025
an ye président kura sɔrɔ changement kɛra an ka conseil la président kura nana o tile la donc a ka réunion fɔlɔ la comme ne kelen de ye muso ye conseil la on est 12 membres ani président ne kelen de ye muso ye donc kuma dilen ne ma ne k'a ma n ko anw fɛ yen n ko muso ye 10% de Mali loi yɛrɛ la fɔra ko musow kan ka kɛ 30% ye baarakɛyɔrɔ la n ko vraiment ne bɛ min ɲini a fɛ ni tali bɛ kɛ anw fɛ yen a ka priorité kɛ musow tali ye cette fois-ci pour que an ka to ka yɛlɛ bon n ye fɛn caman caman demandé i b'a fɔ sisan an ka budget sɔrɔ pour que an ka se k'an ka baaraw kɛ ka ɲɛ genre cadre la quoi musow ka ko la n ye fɛn caman demandé mais ne ye fɛn o fɛn demandé a sɔnna a bɛɛ ma ale nana novembre bi an ye bilan kɛ 8 mars la an y'a sɔrɔ an ka to bɔra 10% na ka na 24% na donc a ye muso caman ta ne hakili la sanni décembre cɛ komi an ma tila tali la an bɛ se an ka 30% ma ou bien an bɛ tɛmɛ a la an ye budget sɔrɔ bon vraiment baarakɛyɔrɔ in président bɛ ka baara in nɔgɔya an ma parce que n'i ko k'i bɛ yuruku yuruku kɛlɛ a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn et donc an mago bɛ environnement ɲuman na an bɛ se ka baara kɛ min na donc a ye fɛn bɛɛ bila en place pour nous. Très bien. Mais Madame Bello, juste une dernière question. Mouni Kadi, Mouni be RJB dans l'avenir. Il va faire que Mouni 600, Barakunda, Mouni be qui est Halibi. Voilà, pour pouvoir paraffiner tout ça. 600, on est quand même expert comptable représenter le gouvernement. Lutte contre la corruption. Donc, nous avons un mandat de ban. Nous avons un cabinet là. Bon, expertise fana be faranga baro kan. Donc, c'est plus qu'un cabinet yuriwa. Mais il au clé là toujours. Non. OK. Mais c'est parce que mandat de tout. D'accord. Nous avons un mandat de 8 ans. Donc, 8 ans d'affaires, mais c'est un bara là. Voilà, continuer qu'un cabinet développé avec international. Voilà, Mali ni Mali quoi. Non, il faut que bailler qui au clé là parce qu'il y aura beaucoup de mal. Ah, on me rappelle quand même. Là sonama. Je crois que tu vois mon amsi la fois sera tchenchena kaba. Kulu sera tchenchena waftu na bwana. Alors, rapidement parce que au flaga numéro, n'a pas numéro 10 parce que même c'est qu'à Awili n'a pas fait rapidement. C'est numéro moi Bagnas Kadiriga là. Sur 77 84 32 21. D'accord. Inch'Allah. Quand vous dites les il faut dire. Là, c'est la Bagnas Kadiriga. OK. Alors, rapidement. 74 54 08 99. D'accord. Alors, Djemka, on sait qu'à fois à son story non. Ambe aubla jelen fo mami kumambolo koro madame nani do manani pardon manani kumambolo koro bi ma fola ku madame Bello Rukiatou Touré ni ale muso tiasili en même temps elle est point focal genre au niveau de Leclerc. Merci beaucoup Madame Bello et ma flana ku Madame Diallo Salama Traoré ni ale entrepreneur. Merci beaucoup. Masabana Balamine Sangare ni ale Jigri Dalay, merci beaucoup. Ani Manan Kouye Daouda Diallo ni ale électronicien, merci beaucoup. Aben Tian Bradji Djamoukaye Abuseka Soro ni ala sonama Ntenendo et kadamne 15h30 la katabla 16h30 la sungolo kumu konnana koni ni sungolo banadro Djamouka mesigi anokoro la ni oye et kadamne 19h pile 20h et au Dougoudia internet 11h pile midi pile. Merci beaucoup. Abtanga bololo besan fa YouTube, Facebook anga Djamouka dafale aba bela jelen soro no amba befo dante folimina ala ka sungolo to time nyami ala ka anyumantimi.